أسلموا نعم أنفق بارا دبنه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولسا أسلموا نعم أذكر هير الله على قول هير الله آمين أم بمني على فهير الله على كوكاني آمين أفرني الله على كانيامولو آمين جمانا يمالي على كاكيشي آمين دقوة جولاي على كاتانيفة آمين أنا كبلو على كوبي آمين أرجوي على كاتانيفة آمين بني كليا على كوسبا تاكونو آمين أو يرمونا نولي جابشونا على كهيرا كيني نولي آمين أما مي فجين هير الله على كوداما آمين أنا تاباس لامشو على كسياكم اللافيا آمين كابتورو بلا جليلا آمين نكرا محمد مصطفى نيدا بنياي آمين صل على النبي جبتي نمري شينا ني الله تعالى كجي كبر نظر كلوك لمغنفلا ساكلو تنكلنا سابافلا أمي مغا أمي ديرتلا شينا أرجو جماكو جيلا dongo do ni ndo masna nuna no ye dimanche kardo wula fala ka dugu je tenendo la anga wajulu bitameya nega kanye muga kata muga ni kelela jagte bisa ala yere sona ala fanistiri alanga biasro ambalole be jena ala kella kangoro ndo ku anyana ma de nyo zoro bi arajo sola ya direti chenyere de balole be ashu jagte namurai aga garbu kenedo mi islamiyat do na bisega islamiyat fo na togo kan nogoni togo chamanye ngani muru jugu bisira togo nye atogo ye Badra Aliyu hawate atenda ngata jagte nislamay jine moriate nislamay trobudate nislamay anga nyonyete nislamay ereyonte ngo nine ko ningera so shuina nine so go galo tige awi me kurane ko ala galondola o jabe bi soro karamo ni kalanda befe sugu kono kono ende chendra wala anzigi me shuina ala ta fole de kama fasola ya mi jolay automa ala ta photo ala mo de kango lame ala mo ay Badra Aliyu lame na mo be ala la ay ala mo
ay ñoo name Samare. no kara chere bido Eni chendra. Wala. jagte yanga tani wala day ami foli damne anga président de la transition là Samare. Habibi. kadwo kay fama miru manguna bi kanyini ala fe ala ku deme jamana nga bota Ami. jamana ndatu ko mayne Eni chendra bahawa de. mari geleya dungo do kura bi ga faraka mari famo ay ke ladri Allahu akbar. nini kuma indigira ala fuite abolo miye here kuma dime ladri kuma ka Samare. Eni chendra. famo ay hine fanda una fanda nyiji bomude Allahu akbar. fama kani ga sibuli fanda ka kwa ni ngenela ko ne se soro ko ne famo ko fanga sala Allahu akanuke Habibi. Wala. fama danare daraka fama aw de ledu tanye fama aw de ko bi jamana mo gele ko fama aw de ko bi jamana de unve fama aw de ko bi jamana mo gele ko ko ka bla he sa fama aw mi ga la desa ayere ka gel ladri o bare dala sa kana nyaba note kabi mali indara ama fama shinale folo fama mi wa dala ko na ku mali chili na uma fama mi mali jo ko ni kabo ko de yo bele an na ku e faso joli ladriya ko siga sabati ko klelia ga sabati mi siga fama kuna e bara bale fama tagra ko ma ngado dalota ama dongli dalo dongli da ibi dongli dalo be man ngam ko ndi kuma malangulu la kuma malangulu la mais awni alache dongli dalo fasa ba mun na lu be man yana mo wi wala aw be kuma malangulu ha to to Sorry. atip ma fanda de ha atip ma fanda de famo aw ko jamana kabi kulu ma be ka fo jamana fendi ka bola o ma famo ayare de sa fenga bola wala ala kan ni tem ami famo ke ladri famo jugu kwati lafiya jeni la harbe jamana yi mali de mali de torola na Allahu akbar fe begelera nimso ngano fenda ngukusa ene chendra samare o na tlaga fugo ni ansega na de ha bele ansega na ene chendra anga kalango yowe bara anga docteur sugu yowe bara no e kenya soy anga lagana yowe bara nga president mi mes na no transition nyemo ami wele blama akoka bi jamana de mo gele akodo facebook ha bele bo ala amanyi ni fe ka de ala samare namore amina anfasola ya anga joela tukutigu ananga joela famo ambufu samare anga michel mary ambu fulikala abawati okofe anga commissary ani sembe ama staff fotuguma ambufu Allahu akbar abibili kamuvu yedu ukake ladri ene chendra samare kuma imbu toro wala ngamu munifo ene chendra sabo ala ku kanifo kamo de tesera ni follo nyena samare awde la kamo tachena ta ku halaki ya moru famo ake ladri samare jolani onga tukuwe ngolola ya kasra famati ya umya famo ni na ku bina andame ya aw ma ga sababu jugo kanga dugu samare ala ki fam politique mo aya hakil to ayala la samare jamana e jamana de dugu de ye chendra ebiga mere nyini ebiga député nyini ebiga président nyini ni ma soro ibane mi ya soro deme fa ga nyabu ha na u fe no ni biga nyini ni ma soro fo de ke tacheni samare ha afrake famo ay ke ladri famo ay ni umne famo ay hine tugu jona famo ay tugu ko jati mine ni famu nta tugu moyi ay lu ta tugu regle samare ha bibili bahawate ala ki fam no ami ne ka bara wajuli samare fama na era ye ko de kuma tugu moyi ay wole ka nyini ngale ene chendra minga kuma dalu foye ha tumba ni wala le do aw foye misra bla mi na strange maka samare mena ya dede ay jamana do nyaba de na ya dede ay foto do nyaba ha ya moru famo ay ka ladri mi tugo ke jula famo wi monsieur le maire ananga dugutigi baw
aywa ani anga sebe ani komisaru ani esoteru ni anga fama be ami dugo ke Sankare yani kilia ala ko sabati unu nyonje amin dugu nyere ka nyeta ga ala ko bara no wi amin ke na more mina se akoto be chamba umo Sankare adon ba wala e a chamba do ai bibili ba hawate Sankare a chamba no mina suma Allahu akbar wala amanga dine nyamofu na amanga jula dine tufu amanga jula almamufu amanga jula karamufu jula karamu Allah au kalana ay kodo Sankare na alaga qur'ana ayado na mo ira awla bibili wala akalana abise ga dikal wa ay kodo de ene che na alaga qur'ana ayado be ala ko wa tasim bi ablillahi jami'an wa tafra la division n'est pas l'islam wala la division n'est pas l'islam Sankare abu islamiyya munyene ko ga nyumre jurwa kelena tawhid jurwe ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ko ga nyumre jurwa kelena angana fara angana nyumre ko angana fara kamo abitugoni Sankare amana abitugoni wa birikau abitugoni muru abitugoni Allahu akbar jela karamo frake jela ka gelebi ene che ndra jela ka gelebi wala Prati kelele. Sare ni ay jela ya wani ay marikono negani sen flatterima ni o chamare shudere fla ne we teriala bibili dongli dala fla ne we teriala Sankare amabane odronin pushela fla ne we teriala butigi tigi fla teriala me karamo fla teria nyeke ya o yeli ka gele shite shife wa amabane dalu ala minye no ala tai kele to no fa abada fo dalu languru ko languru mu yirete kalaka manga be no fa ami ala kele kira kele kurane kele karamo munaw mabbe karamo munaw ma kelefo karamo munaw ma chefo karamo muna kirama pa karamo muna kuvu tirana karamo muna famu tirana karamo muna boyatanga sabu anyala tabla wallahi ne yala tabla bi togoya folo anga churba kuma nyama siri wal maka sosiri wal maka falita kan dugu nani dugu duru dugu tandere ubika na dalmari nyini ko kana de togo wele kan dugu ke de o watira dambe kumbuya nedo wallahi ni gara la ka sola bi sabara bu isira Allahu akbar bibili folo janga de ibi sabara bu isira pew ibi tamu isira konzira karamongo ka haramu kono Sankare ene che ndra konzira karamongo ka haramu kono wani isira karamongo ka haramu kono otuma jagoya karamongo bonya bina ono nene jagoya ibi yera dogoya no kara ibi soro ki ngunu maka nyishi karamongo ma abonya ne ama bolama ama sebelama me anana munye sista awu me ga dogoya wa anchera folo karamongo no uganna hawo kumani folo karamongo no uga garamare kumani folo karamongo ukuni arabuka nyame folo karamongo doni bare kundula olu ka moriya kunye ko kematara ni ay tugumi ako tugula olu ka moriya kunye me ala kunye bunya dauka sabu kunye minno kuye barake no ni che me au gabi anne kadi abuka kan to ka kan garamare kan loka kanyi kalaga doni bana fureki abuyana bangu buyana ay kalaga fo yebe anjamo ne yadale do ninga danya mo fo mo tiarana sabu ante ala no febi ante ala no fe ante ala no fe kamo mama ala mene fo ite no goshiko fo ka dore ne afo jura ga ya wa ma fo yi kasagaga
mu bonya tigi ala de sadri ado ko karama tigi ala de ni jola ka be ku wali jule billahi ni te ala no fe ala bi mara jola ka nyana jele ya ki du jarmo ko la hala jola ka tsaka buli wabo tugula fana hali jola ka be ku mara mo ala be mi fe ni bete ni bi ala fe wallahi ala bi deme jola ka ka ama bana la hala do ala bi jola ka be jole to ki du aljina kono paraki ma tsaka bali Kamo aka do bonye ala tade ala ba di mama mi ada watiri mashi ma fi gala bonye abma karamo anga faranyo no fe gela anga ala no fe ge anga no sebla anga no ndegamle anga fara hasigela anga nduzu bunye karamo anga kumani che me karamo ga sigile bi wajulla aso jaledo ere ba da buga mi voni wallahi ni ta ala tayble ni ta kira tayble ni islama reble ni do kontrowe ko dine ko ya Fatra Aliou Sachacha. Voilà, Cherfou Branga. Niveau, ni ma fala be kaka. Angoni ma fo. Kamo, anga nyomre. Nama nyomre kufu mitigana. Utigana nakabako. Nama nyomre kufu tidana ble. Uti dana ble ko. Nama nyomre alati ya fama jeni la harbe. Bibili hawade. On fanga nyomre. Sabu komu pour la religion musulmane est une religion de la réconciliation, de la paix, de tolérance et d'endurance. Pas l'islam. Après l'islam est l'adrien, l'islam est bé, l'islam est clé, l'islam est hérédine, nous avons dîné, nous avons fait dîner, nous avons fait autant de ça. Ya amfara la kamo ga farali ala kote ala kira kote la hala kote ko nyini joro nyini na nyini wallahi na soro ko ala kodo nyama doglara sa ngamindo ne mogo be boya mina ne mogo be karama mina ne mogo be joro mina ne mogo be togo mina ne mogo be jama mina ne mogo be ngakini dunyoro ni mina fono ko yoro ni fo taringa se ga kini du Allah ne kini koy ah totoro afake kini kodo ala kanite o fuy ma karama mo blatare un paresseux ne peut pas être musulman. Ça ne voyez là. Karamo, non frère islamé. Ay don bolé. Frère islamé atikay. Karamo, imana kala chogo billahi ni dona ki digi sogono. Mo mi Sénégal ka nyodi ma ki bolo. O ga baraji ka boyta sheba ke mi. Foi ma andoyata ngolo shi mumunu ngo foi ma halakita ngolo shi mumunu ngo bisigi jalo mashallah tumeka tabaraka bani salaam ma balwa tabaraka ala hakili de dima baraka ma ki to baraka la ibi joye sa inshallah me te fela bisigi ko inshallah hello ni muto sale bana cheo ibi tadika ko totoro afake Beti kala mo shi jole ko ise ba ko inshallah ay la ngata inshallah to fole inshallah mi fogu de ojigi da me taka Allahu akbar ojigi da me taka vous ne tigra wala aw Sénégal ko nyodi kala mo ma ay wadi kala mo ma ke mo gudige fula o kenne ku tacheni ya foi ma kala mo tenta vungo vungo no che totoro to de ga bara mi ba to akatoke na yo ke ka to la sa ba de me mais e ka do so la kisi tem por la ne wala ni nyon jay ala ga nyemoro we adona bara ba ko le cheble no bi se ga salami ademe nyamma malikara hijibi ke malla wala karamo nama be ambi chenka de nama be ala tanve nama be duti tanye te bille karamo la dri kele karamo chetigi kele ngale na ala komini be aba be bla chenka abe ale kele ni bi se ga benya na komini ngale Allahu akbar men ngala mo bade mo mula fo mo nyina bo karamo sigira foro anga foro daballa ya joni dabali Donbo. E kun bi se ka foro do. E be mun no yi. Allahu akbar. Fani fara ka bokuru do yi. totoro afake Me bara jugu de do ne jere be. Jere ba.
andi unda biche dolive donba andi usobe nyime dolive donba kuvinda kuvinde kamuru bige mo ko na doni agla donba mo kuvinduwe mais ni zara ga foya wa ayana nyuzi furigi ay badri kala do agra mamadou kishin namabe mamadou ka badri kala la mamadou tarola ayere yere la karam nga go subhanallah ni munya andede ana dukuna jaba mimia bingari mimia namoro mimia muso kele million ngere o haramu aw fani boni ana muso furuma damne sanduru muso ti sona sanduru kadala kadamne shenip koni humate shenip baba ni biba sani biba mishi biba kol jurubita pour que deni kana deni mo marare karamo ayada de ukade amapmoga karamo amma forobe dress me drafe karamo amapmoga karamo kemo fe anga de biso mita to fe kata wori nyimi na faso bon nogola awi dinga wala ga tala ko lu tache ku halagi bibli hawade mama kelinga karamo Allah أو نافع لا أو نافع لا على جانفا وكرامو دي على كام دي كونفيانس ويكوفونغا أما كرامو كرا أو على كا ترومبيروي كوفونغا كرامو نعم لجي هنيا ما عندبلو من بي akili tigi ni kodo ma fengo feme jiye kono bi ni bi ko kala ma ni bi kodo ni famu kala ni kodo ma hali ni te karamoye ni kala na doni ni jiye famu bila furkiya dola ibi modala bi koloshi doni bi modya funa doni bi modya funa kala kepiede wo mo bane koloshi minini bolo bi modya foki karamoye bi modya sabu dania tangable furkiya tigi dunu ngara jene gala wonde wanga dula duna wanu ke koloshi tigi dunu ngara dula shoni ke wanu ke nunu ngara dula numero to wanu ke nunu ngara dula o masaka chefo so sunruba de sunruba habe mfo mo we ni mo boya ne ti boya fle o to ma boya dore bo ti kana bamulu Allahu akbar karamo atabulu moy aya tabulu fale na ma fale ya ana ilahara Allahu akbar nama fali abai lahara karamo shitita lahara yoroshi wala ki nyini ngade ibn do yemunga ibn munga Allahu akbar anga karamo abe minga chete wa emi fo chete abawadi anga emi fo chete sala te jini more ni damala la ikle kala adri fara wala musula fara wala bulula fara galundila fara hasniyala fara mo to chena fara galundugutela mo fo ku be kana mo ko do nyoma kana ke daga dene ijende banga bala kana ke borisone kana jenake kana shonike kala adri selijo shudo jangadi ke kendo sekeri mun islamia bane furga do yor meya koloshi mine meya fura do meya be ni me kuma wane karamo kasare karamo ka ara kema ka nda tache kema ka musa akaramo ko yara ni tanabi kuzigana Allahu akbar anzigana ama famu chenea yemi tiga chefu ya karamo redo no saraga fo tiga fo ba leta mo tenba ana muso chenea do ba fo karamo mo saraga fo Chewu kera jigenonye musori nyonje karamo de kan afo Allahu akbar bibli mase ka fo ne chentra halli bi tabur so dugula ko ni karamo do wele ko amna tawajulla ban wadu do haya ko ngana kan saka tay ne ko kana tangoroti bibli ko kana ne tani ngana bi koroti de Allah ne chentra mu te chentra fe men la fiale bi man fasola ya ni la fiale bi man radola ya ala ne wasole bi smaya ne bi man wala da minga nga fo ti blaga nema ne ti do ere changoni la fiale do itimalo imana ninya eti arjo sara itim nisi to do itim le to do dole me ngolo la ma do itatenye mo tila
doni banango ka nunu jede ala doni jenche ala ne ka dire do ala mbafo ala mgo ko tembe ya nyiri kamolo ka nyiri ka lebu ka nyiri ka logoshi ala na mi janva ala odo ala wa doni mgo nunu jede amin asaka no ande kudu ande bangudu ba me mo amngara ka wala mfasula ka mo mfasula ngala dine nya fanga mowe o kala kuma ye president kanige mo ti fe mo tu chene do alors la ogala anta ngofle ha amitane amanga rojo de la radio communautaire am radio directeur fo ka radio barakala be fo technicien minum bi amu fo o barakada samare aba wadi radio jamako nama yalama amoyne samare kelengele ne karamogo de wallahi ni ne sarna ka chefo dabe mi nga sawdo billahi samare aliyu ne bafu sabu ne ka metri do anni arajo ko kunde wala arajo ko nana ndara fe ayembonye ayem bismillah amamla ya fude nga yembonye ayem bismillah ako ka bindeme wa abiga sego ke ku Allahu akbar nga mane bla ya fu samare nga mo te fu la mo be mina arajo barakela minum biya che yere la ne bi fe nu bi bare minum nge awnye ukake anye cheka bele sabu femi me awnu che ode kondrai otuma ufana kanga baro ke cheka anye na cheka ando fe cheka nu fana nya ba subhanallah samare samare ala kifam no subhanallah badra aliyu sajaja samare subhanallah bibili bahwade nga foli bi technicien we samare nga dugo bi technicien we ani arajo barakala be kanyi armataru fe kanyi arajo barakala fe u kabbe samare dugu nyanga dugu de ka sura arajo sokunde duele ya duele kumbe ya onbe bele mi fo mo go duele ka mais arajo de nana mungama ko lettre mi michi dugu nyonje ko lettre sumayara toni wara nana minga tele lettre ni kuna foni fodoro ko dugu bi singana meti ka sura bataki mata samare arajo nana noga do bara arajo nana communication noga kiboro noga na foni noga dugu ni kablo ni nyonje wala hakilla o ya anafai hande chetra otman ni arajo nana nzora ya arajo barakelo kanga munge kanyo mine wala za arajo ka kuna funi nyumadi wa arajo barakelo ka sega beka ya fanyoma manu nana ke hasineri duye ani nyon kromateri nyon krofoni nyon kuri kadino ko ere boala ka faso ko boala ka dame boala ka ladria boala arajo sokunde yare badra aliyu animateur ay barakani ladria ay ka ladria ay barakani klele ay faso ngam akana futnet mo fo hanni mo gomna na futnet mo fo na radio ya iba to premier le ba amanga datu bibili bi directeur wole ka ko ulame ko nati menane beto beki tafo beta moni bele beta moni bema kuma ye chetra bema kuma wala wa hal minu mi kuma beta moni o kuma ni ami kuma ni filimi me kuma kala wala anga sengo fo be kono kele kono ya kono bibili animateur ay baraka ni kele anga dugo jola de on n'est pas d'accord anti so machi gache anti jena ga che machi bolo anti gele anti ko yemi eglal la moke bele ala ka ta nyefe animateur wala ku be kira jati kama sol aba rasul salim bibili bahwade abaracha namore naba minu nama no febi abo dugu ni kablawla ani yoro wala mbafu yamuru jagde foli kofe mi kado dama aw tugura ne ko karamo de ni masaka jugo fo ko ka ka ta kaso bele on est autorisé ça badra aliyu
Global nune. Kera ka umubi. Mina tadama. Mon na ko bi badrali u fe. Kama la waja. Na ko bi ne fe. Fem folo mi wajibi u kaga sigidala. Akana ne defana day. Ni to fe. Ne bi fe akana defana jogoy. Akayira mogola ka jogo kani. Ni sabali. Munyu. Yafa. Nyumoya. Ka ke mogo be hali jugufi. Ma ko ye. No tigi ko ki kara mogo jeni. Afo ali sangare. Ni tara fo ki kara mogo ne. Ni day. Na tigi ne doya. E ku bene defa. Ni day. Atigi ti moloya. Ebi moria atigiti same ebi same ale bonde monmona e bo monmona e tiga kuma befo ngale bi se ka fe befo o ma ebi ta ni di bani ni fanani ma to fe ni ko sida ko aga ali ko glamna do e ya ko glamna te ko ibi fa ka mo to bi kanu kere ni to fe ne bi fe ki dade ne bi fe ki dade sabu ne ba do niti dado jena dami mise malangolo dala mogo maba bokolo nyumana dati so dala ay fika ko nyona ba edun tsika ko ba fa mangwa ma ni bi maba no fe aba terige ala ngata dabla ona ma ni mi kan noya ayo toy ni mi ngoni dina kala zoe ayo toy ni mi ngoni na mora ayo toy me e ga dodron sabati chega kwa nyemi vio mune Sangare ne bi mi voga rajula ya ne bi mi voga banwa ya ne bi mi voga male kono ya ni jogo mai ni ni vo male abi nyewa hali ni bokoro do mai ni ni vo bi dairila ka bi ni mela ko nga fa afa ku mina na ya kolola bi kono fa ame grebukani min dole do ka fa do ka ba do ka fe be do ni asigile ngo ne bi ala fo kala barka da amala ko ay chambunya ay chambunya wallahi ni muso ay chambunya mo de bi ke banai bele ni muso ay chambunya de bi ke kolongolo bi mishi karato ko no do mishi tinye ba fe ni muso ay chambunya de bi barka amala ko aya shuli ay dogoya ay dogoya ay chambunya ne kana wo che nyuma ye chete nyuma ye toy il fabla chegama okay quel adri no kara wallahi bi de min tro dembado woni ma de zura ala bi dimno wita yende chendra wallahi ala muso ala e jigi bitike wala kan ñu na bele fe ni saga sabali ka tamana bibli na bele fe ni saga jogo ka tamana akira ba sallallahu alaihi wasallam abo dala de moy ko mo mi mbado ko ni misega mbange ba do ko wol maka mbange ba nani oni o dogo ya ku ede daga de sangare o de la ne ba foye kuma chama iga karamo keno kene ka ya do afara ti doya ni ya to fo ya se lobushima afara bi do da foye afara ti do bi tamakaye ki ire ni ma bi dogo ya bi dogo ya karamo bo ya ne bi toy wallahi sare me akana fo ka ba karamo de fa robe karamo afara bi do robe a de fay abi famui me afara ti robe ni ko ba fo ba dogo ya do robe mo Oli la kosaina o boran fe ko ala kira sallallahu alaihi wasallam salim ko jamana do e kira ke munimay ko ga kira la goshi Allahu akbar ko ne be mubaka ne go jurasi munuma ngu ga ta fo ngu ko ga me maka sangare ima ko fere ta yende chendra wala na jole ya amala madina tiro na nasema ko ela ko mingala kirala ko kuma ya sahara au muyai kame mu woni nga ngo bibli nazaro ma fenge kirala o afamu mandidi sahara nazaro ma fenge kirala bibli wala Allahu akbar sawo ni nazare ko tange kirala jugumana an farafin ye ko ba keme ke kirala minga jugo Islamo nabi fe aka ala baka bonye mogo ka ala ni tuy
ni mɔgɔw ka ala ni dɔgɔya foyi tɛ i ka alaba bɛ dɔgɔya e ka téléphone filɛ bani e ka taa télévision la bani e ka yɛlɛ internet ka bani foyi tɛ catiriw kɔ a catiri bɛɛ a kɛmɛ o kɛmɛ ni kuranɛ cɛ 90 bɛɛ bɛ diinɛ ko kan ka diinɛ lagosi ka diinɛtigiw lagosi ka kɔlɔsi lagosi ka kɔlɔsitigi lagosi ka forokiya lagosi ka forokiyatigi lagosi ka jalamugu lagosi kɔgɔtigi lagosi ka moriya lagosi k'a kɛ jɛnɛ ye k'a kɛ sɔni ye k'a kɛ bikali k'a kɛ namara ye k'a kɛ bi musoka ye k'a kɛ fɛn si bɛɛ ye catiri siyɛ bɛɛ bɔra bɛɛ b'a kalama wa an bɛɛ ye téléphone kɔ o tubabu nɔ ye tubabu m'o kɛ baasi tɛ an ye mɔgɔw ye seli la forokiya b'u la u bɛ ka nka misiri jɔ catiri la bɛɛ y'a ye éclaireurs ni fɛnw na wasabu ni fɛnw na tubabu don wa kelen gɛlɛyara o tuma anw ye fɛn wele an yɛrɛ de la anw tɛ fɛn min fɛ ka fɛn wele an tɛ fɛn min dɔn ka fɛn wele an mago tɛ fɛn min na n'o ma dɔgɔya jugu fɛ o bɛ mun kɛ anw de ye kira dɔgɔya n'o tɛ n'i n'an ye kira minɛ sɛbɛn la k'a lajɛ sadiri n ko min bɛ ne bana ka ne jigi tigɛ a kɛ ala kama i ka dɔnkɛlaw lajɛ a kɛ ala kama ŋɔni fɔlɔw lajɛ bari fɔlɔw lajɛ jɛmɛ fɔlɔw lajɛ dunu fɔlɔw lajɛ i b'a ye dunu fɔba a cɛsiri mɛ f'a bɛ wɔsi dunu dɔnba a cɛsiri mɛ o bɛ wɔsi bɛɛ jijalen don sɛbɛ la k'a sɔrɔ foyi ɲɛnama tɛ mɛ u bɛɛ cɛsiri mɛ u damari don jɛmɛyatigiw e ka bɔ yen ta dɛ na wajuli yɔrɔ la dɛ e bɛna sɔrɔ ko an sigi bɛ tabali ni kati yogoriya kan fɔ ni maramana ko ni ba taara ko dama dama a fɔra ci kelen kelen taa misiri la dɛ i tɛ taa sɔrɔ k'u concentré mɛ foyi ka min ye sɛbɛ ye bɛɛ yongo mɛ ten ami an bɛ numu k'an ye silamɛw ye an senlawalew an balima dɔ bɛ sa o su dalen i bɛ mɔgɔw bɛɛ bɛ wasabu sanfɛ an bɛ su kunna wa an bɛ ci la fɔlɔ an bɛ tila k'i wele kɔfɛ an bɛ ci la fɔlɔ telefɔni bɛɛ bolo bɛɛ bolotigi bɛ fɛn dɔ kan su dalen filɛ nin bon jɔnni ye kira dɔgɔya jɔnni ye diinɛ dɔgɔya sɛbɛ ko yɛrɛ foyi t'anw na ne taara wajuli kɛyɔrɔ dɔ la cɛ sigi bɛ wajuli la te nana a ye te minɛ ko fuwa ko nin bereme ye ɲaamɛ mɛ ko sukoro bɔ ma la dɔɔnin dɛ Dirisa u tigɛ yɛlɛ kan c'est à dire concentration de sɔrɔ quoi jɔnni fɔ yɛrɛ t'u la fiyewu jɔnni u tɛ dimi fiyewu wa e sigilen yɛrɛ kɔ da la e yɛrɛ cɛbakɔrɔtɔ i bɛ wajuli kɛra ba kɛmɛ ka wajuli lajɛ u bɛ wajuli la mɔgɔw sigi bɛ baro de la hali karamɔgɔ tɛ lamɛn mɛ anw ka wajuli kɛnɛ bilayi baro tɛ se ka kɛ ni i ye baro kɛ i ta i da ye i bɛ taa ka so ɲɛ t'a la dɛ ko cɛbakɔrɔ n'i bɛ ko min na k'o la kuwa i ka ma bɔ a la mɛ n'a fɔra an baliku kɛmɛkɔrɔ kɔrɔ kɔlenw ka na don misiri kɔnɔ baliku kɛmɛkɔrɔ kɔlenw forokɛw don ka diinɛ tɔgɔ wele an yɛrɛ la ka t'o ye kolokala ko nin foyi tɛ anw na ni mɔgɔw nana kira dɔgɔ bɛ sa wele la kira dɔgɔya an ka dɔgɔ b'u kan an ka fatiya t'aw ye fatiya t'aw ye e bɛ min ji jumɛn na bi worobinɛji Bobu de agla. Misi jumɛn min la nin ye nin ye coton kɛlen ayiwa usine kɛlen k'o dilan k'o kɛ kulusi ye jɔn y'o dilan tubabubilen kamera tubabubilen arajoso in tubabubilen mikrofoni tubabubilen ventilo in tubabubilen awaji in tubabubilen telefoni tubabubilen lumière in tubabubilen bali in tubabubilen chaise in tubabubilen sabara in tubabubilen ala ma banɛ an bɛ tulo bɔ la misiri minnu kɔnɔ tubabubilen ta don a fɔ ayi kɛ tubabubilen ta don isiman ye e ta wa tubabubilen dɔ bɛna fɔ k'ale ka misiri bɔgɔso bɛ yen a bɔgɔso bɛ yen baasi tɛ an y'a faamu tubabubilen ka foyi t'a kɔnɔ yan tapi bɛ yen dɛbɛ bɛ yen dɛ an binɛ bɛ an tile banna o mana dɛbɛ bɛ yen usine de y'a dilan
Sangare. Wama bane. Ale to oblega triere ngawo ke ka so joke. Sangare. Ya more. Ale to oblega tourner tanaka fili. Yende chentre. Au niveau. Sangare. To oblige. Allah. O kafri bay. Sangare. Aw sana ka bara ko ka fela. Bahawati. Ama bane. Amike ga do to oblega kafri ka avion kono. Avion kafri. Ro kafri ka fenglale kafri. Famo fami do kono sa o be ko ni fami do. Kafri. Ay avion kafri gla. Kafri pana safa. Allah. Ni joni ni. Lama. Abada. Para safa ni joni. Kada jigi ni. Asawali. Oh ma furi anga kira kana do ya. Anya kanga kira boyo. Anya kanga mabo bonye. Tani mali kono ya anga mabo buka to ya. Anga strifu buka to ya. Wallahi strifu dogali. Adri udoga bo ne bu doga me to bashi. Me strifu ga dogali kemo keme. Bi kono ndo billahi wallahi tallahi mi me club wala strifu no fe. Ko yerdi no do. Muna te kabe ala kanda. Mogoma shirifi doga no fe. Wa fongaburu otike. Parce que ne ti shirifi togo fo ne eto o classe kono. Ne tinga karamogo togo fo ka dugula ne ka dugu to classe da. Ne ka karamogo do o ne kuwe. Ne damala o ne kuwe. Ne karamogo do ala teo. Ne karamogo do kirateo. Ne karamogo do jawe beka dala o se jawe o. Ne de damala ne kele ne kuwe. Me fe ka dala se o te wajibi. Ni tengara mogo fe. Ola ne ba foye kuma to ne ka wajibi la wona kara mogo to foni e sheti la ni ito yoro fe dro minute kele minute fla dro no ibi munyu ka ba no gele ara ibi ara do to ti do nyega na la dro ibi basita no bana ibi na radio la mina ala ta fo ta kara mogo Sangare. ngala je boni atu mari dem slamo nawngami ala fe nawngami ala kira fe o tirani o wirani balade wallahi nasara kafiri do ko ni alaka kira muhammadu kuma jena bi ko naga hakila sona ka baraka bi ko wallahi ko je gele bi ba ko yani ka jimmi Allah akbar. Bele. ala kira muhammadu ba ka hakila ko ni baraka no jena bi ko sogoni duru ko je gele bi ba mi o fo akoko ale dande ala ko lafiyo me ko muhammadu ko nga hakila no ngol mi jengla Allahu akbar. Wala. No kara kafiri mangai. Awa e gala jatare. Sangare. Anga furgatri. Tunda. Dugu klafe. Ado ka keneni mutu awjuni. Wale muso no fe. Jere ba no fe wani. Ye chentra. Baraka muso. Sangare. Ni ala boya. Ona nyo zoro mitri la sanje ne abisa fablia. Takuro. Karamo ne re doy. Sangare. Ne be sumuru do be ne tado. Ni karamo fana doy. O fana bi ambe olu be so. Ni fana karamo ne doy. Olu be furu do no. Ni karamo ne doy. Olu be de muso sumuru bo. Ni karamo ne doy. Olu be muso e gle bani ngama do. Ay nyo zoro mitri la. Banga waju leke. Wala. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Am yalla tanu ala yerekanye yekira mamur mandoye anganji la sella Allahu akbar. nandilla ka bawo yangi shile Sangare. Ala ki famu. ami wallahi muso kamale no sella o janamti bebodo ay tera bodo e muso kamale Awodo. ay mo me nyana fe timne fo jewuli Sangare. o muso kamale tife na ka nyoy aka sara le bo Saya tadi. ay ro islam bebli ay nyara ko bada Ele chentra. ay ala ne na tanya fe doni Sangare. ni wati ka bamulo ngane fo fe mu fodron journaliste ka jabe mi nasaro ya doya olu na dogale kaka Sangare. sabu muna nasaro ma foku dami ala ka kira la ku idan ne fe mena ni o doya yi ka bara de ke Bibili. me mi ngo ka damala no bi ka doya o e na fi janame deni Sangare. o de fi mai Sangare.
jama ina ufi mare اللي تشندرا على تفهم نوع ami fana ra jama ya kata nuye ها بربري munu me kora ava fe صغير lu fana ko ku ba fu tafe اللي تشندرا no te nasaro ya irene a plus b ala ko te chen تشين do ko ala ko chen me ko kre mo muri te kre الله أكبر do ko kre mo ro kre me ko la ko te chen تشين munu mo kre la ra chen nasara ma ke mo ke me o chere ma kli صغير lu kre do ko lu ba ra ju ke ya lu ka barakata de kew اللي تشندرا صغير Comme le club là, 95% musulmans, il y a écrit. تشين Je n'ai pas dit que tu as la vie. ورا ورا ها بربري اللي تشندرا Comment vous avez mis? Faites-le, comment vous parlez? نعم Égal, j'ai ban wobbe. Mogotri terre. Ban wobbe. الله أكبر Mi santan. Ane nani so. نعم Ko chatabu. اللي تشندرا Ban wobbe ati. صغير الله أكبر Comment vous te voyez mon oreille? صغير Na ban wobbe. نعم Mogotri ni me no mata chelala. Ka damne sandan nani tan duru tan wora tan wala tan shey tan kono no fo mugala. Ma to hakado. ايوه Amma mine mewo. Atiga tawo. أي Abuga mungono de. صغير ايوه كوني فولا هذه تشندرا Labado gulu. الله أكبر صغير Ama cheni obi java. No nyanu gulu. تشين Java fla. Ki java kadi ma wara ma meme bo yebe wara be minhu. صغير Wono ki java. Aka nyum godde ngono takana wule kaso. الله هذه ورا ورا Aw ga shara jeta de. نعم Na wa islame. Anga islame bla. Na mogoy. Mogoy ere kunu. نعم Ay tarku belaje. صغير Ko furu la femme me furu la bi. Ko da mazongle ko kumewa akunje akere. ها بربري اللي تشندرا Bito clear kumeya ka kele munde ne de bika fo. Ay ورا ورا abiga fɛn min ye bi ko minɛnkolonzɔn waa bisa duuru galo صغير ها تنفع a tɛ furu sariya sira silamɛya ni adamadenya fansi a nana sisan a ye cɛkɔrɔba wele ko badali ko ten ها تنفع minɛnkolonzɔn in ne de kun ye ala an ye wele ka na sa sadiri ko نعم cɛkɔrɔba minnu y'a don a la صغير olu ko de ko minɛnkolonin k'o sɔgɔ الله minɛnkolonin nkɔrɔ ye mun ye نعم ko muso kana a jigi da ninnu kan ko fɛn ɲɛnama tɛ صغير ko denbaw kana fɔ ko ni nin ma sɔrɔ ko muso tɛ taa dɛ ko ɲɛnama tɛ تشين ko karamɔgɔ kana fɔ ni nin ma sɔrɔ ko furu kana siri dɛ ko ɲɛnama tɛ fɛnkolonin don ni muso ni cɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ a y'o di ɲɔgɔn ma minɛnkolonin ko in tɛ se k'a bila eretari la o minɛnkolonin kɛnɛ ka furu tiɲɛ ايه كده كده ورا ورا يعني فين ko f'a ka minɛnw ka d'a ma تشين minɛnkolonin ko o kɛ minɛnba ye الله أكبر o minɛ ninnu ni muso yɛrɛ muso ɲɛ tɛ foyi la bilen o minɛ ninnu صغير fana muso wa banikɔya نعم a olu ka priorité ye minɛ de ye الله أكبر ni cɛ ye a ka tasa inoxi tasa sigi tasuma na نعم a bɛ cɛ jɛ kɔrɔ ها تنفع فاكر non ايوه صغير non ɲinɛ olu bɛ da ka to ɲɔgɔn na اللي تشندرا فين ورقه بسينا ده ورا ورا صغير a ma ban dɛ i k'a dɔn fɛn dɔ b'an fɛ yan نعم ko yo tile tan ni duuru kɛ صغير dɔw ko siɲɛ kelen kɛ ها تنفع turu fɔlɔ kɛ ورا ورا bamanan minnu nana n'a ye نعم olu nana n'a ye mun na ko ne ye maa ba ye تشين e ye maa ba ye ne bɔra ne den nɔfɛ نعم n tɛ se k'a jɛ i la صغير n bɛna d'i ma i b'a di den ma ها بهوتي nka komi an ka maaya ka gɛlɛn نعم an kana sɔn denmisɛnnin ninnu kana an ka maaya tiɲɛ ni furu wari ye 20,000 ye الله أكبر e ka 5000 sara fɔlɔ dɛ i kana dennin nɔfɛ صغير an ka furu siri o kan i ka taa ni dennin ye fɔlɔ a ka taa tile 15 kɛ e yɛrɛ ka dennin lajɛ صغير n'i mago bɛ muso min na i den ye ni nin y'o ye الله أكبر i yɛrɛ cɛ i den ka muso lajɛ n'ale bɛ ka muso min ɲini ni ne den in don صغير ne yɛrɛ den k'a lajɛ n'u bɛ ka cɛ min ɲini ni cɛ e denkɛ in don تشين ɔ n'a bɛɛ ye ɲɔgɔn faamu tile 15 ko a ka segin ka na an ka kuma ɲɔgɔn fɛ dɛ الله an bɛɛ ka kuma ko kow bɛ cogo jumɛn na صغير ده بابا ni kow ma kɛ fisaya ko dibi la an bɛ sin k'a dabila ten k'o t'an karamɔgɔ اللي تشندرا ni kow fisayara sa ɔ k'an k'a tɔ bɔ kɛnɛ la a bɛ se ka fɔ ten ko ka furu bɔ kɛnɛ na صغير wari tɔni bɛ sara 10,000 wala 15,000 mɛ صغير ها بربري بهوتي tile 15 kɛ نعم a ko ni o ye n'a taara o kɛ ka na n'a nana ورا ورا a ko ni ko dɔ don a y'o dɔn
ما دور سارة ولا أكون فما نقول ما ترى دكتور لا قلنا له بدأ تبليها أي وسموه بسرعة ور من أول نو تلاقوي بس يأون في بان ويا فرودي كدوغ دوتشي كدوغ دوجو أنا نكرتش نيا نقول كونو بدوغ درو ويدوغ دوتشي تو كدوغ تدو نيا كونو كدرو يدوغ كدوتشي كدوغ دوتشي ولا أصلا ما من فسا أي على كريا كمسو بفرلا كمناني سيد عائشة فرلا درو بيورو مغوري درو بيورو كتاب دوغو تنفلا الله أكبر بس دوغو كسون فراي دوغو بيورو ري منين فدرو أو غني فرقتي نافيك دو هابو غامي فوي كريا كواتي كمناني بتا مليون فيك كانوي أبيو فاميلي كتا أبيو فاميلي كتا جو على كريا مسودو فروسري نبغي ورجع لا ورجع يكون وني بتاع ولا بتقولي ولا وبلا على كريم مسودو فروسري تمر دنجلي ولا وبلا على كريم مسودو فروسري ابي سكلو ولا او نينغلا ولا ويفرنا مولي ثاني دين او كابي كريا في كابي كريا لا دغي او دمسو فوغا مليون دي بوندو تسرو نتا كلو ولا با نوناي كلو ولا با نوناي ندمر دغلي بدينا ترو مكلنو أتسيق فريسري باقي بيترو أتسيق فريسري أي دو تار ما فينا كونيو برا حاجة با سكاجوني سكاجوني شوني شترو بدو يوم لاغنا وبلوكل دورة تاكو بلوكل فيه لا أورني على تشيكا دي بسيد نيكا خرو فيها دورة تاربين موسي نيكا خرويا كليو أتيه واقري ولا كم دلو الحمد لله او دورة تاك بدرويا بيكون بيموداك نتا بموكو واكلنو كم موسي نيكا خرو كيسانيا زوما كم دورو كم دورة بوكي دي الله أكبر ما نسي داوتا بيا كل مودي مسوم نفلا مولو نيدي ولو كاسانغا يا سورو موسي كلي نيكا خرو زوما بيناني سافنا كونغلي الله سارة ودي كنو نافرا كوكو بلوغلي فاسكي مسو سموكو ما كوا مغني دوني أتني بقيت هنا أي أبصر أنا تفهم أنا ليك ما بقول لك أبغى أيوة مغني دوني منه أبتان مو ولا كأورس أبغى مو سأكون يدرس كذا بلوكو أنا أوري دو بلوكو اللي فيه وكنا وربعهم بيا وأمي قصة واتي ورا ممكن أو أتو 31 هاي وتاع واتي ربنا وانتي عندي وتوي أتسيق أكنجوا واتي بانا ترانتي كنا ولا دون يكرم ودو ما كنا كو ترانتي حراموي واتي بي أنا هردو كو كورانا كنو كو نياندورا نزارو لا كوندا فيا على نيفو أرجوسو دلا أرجوسو جندي سارة مبلي جندي نانتورا نزارو لبو كروا كو نزارو بيجا جوغا منونغ نانو جوغو لدغي أنغا فريرا من نزارو كبارك منو نام مغرولا نو يانغا فريا وكرو كو كافريكا فيس غني مين أكيد دونغو كو كاي alako ala ga deme be mo flaka chetri oy mo folo aflana ko ani barakala mo ga nyini mo ga hereso ala bi deme o de la nasara kafiru ala yu deme sabu ya nyini je kan lafiya ni here wurnetio nana nasara fe réseau nana nasara fe téléphone nanu fe vendre nana climatiseur nana nana fenjama mo gonya fenjama mo bi ya nyini mo kan lafiya hali kafir billahi do ala ba deme Otma 31 décembre kuma ga tan doni ngami doni fi yalla mun o ve min fanya la ko nabla isa bangina le 25 décembre Allahu akbar ala ka kaya isa mais ko o demuni ko de 31
Sangare. Babina fasisa uka ukmala. Ko Isa ka mauludu. Batemu. Kurani dungo. Ko anga ka kira befe anga da kira bela. Anga labai Muhammadu we. Amma Muhammadu dun koroke nabila Isa e. Ni pa ko Muhammadu bangena. Isa bangeli ni o do ni mi pa. Muhammadu wa faki janmede. Ay na fiki de sisa. Kata do wala dugo ko suba. Fraga ba nyuna. Kilo ga duwe dukelende. Namla Isa bangeni ni o dodo. Ni mi pa. Kira bangena ni pa kira tigere bila. Sangare. Hali glole ka to safi. Sawa tigere mila. Ne chedre. Sangare. Me 30 fu ka do doye haramu e. Misiki don fe no lutibe. O te 30 ko e. Botre tay haramu e. O te 30 ko e. Me 30 la ni mishi fa nga so anya so nyimi. Ni karamo mi mu ka bo harama nga nyon so nga so de. O ma misiri la. Sangare. O te haramu. Sangare. Me do ne do go wajil la me. Ko 30 do ko ni bo mi temi ka be jani me di. Ko be 30 ni me feti kato de me fere la. Ala 30 feti kato ave. Jenebe ga geshuni kli apmano kawa. Dazago ba ave apmano kawa. Namara bi apmano kawa. Mugo fa bi apmano kawa. Ko do bi apmano kawa. Muso kele million ga me shega apmano kawa. Abna bala ko 30. Mo priorité be mi ga bo 30 o te ba. Ay ta on no fe. On no fa ga bo 30. 30 la islameu. Rek ne te 30 o 30 o mo wajiru ke. Allahu akbar. Ala ta fogoni. Wani mo woti be hi. No na froya. Sangare. Amu wajiru ke ngun na Isa bangena. Wa kira ga bange do nanyo do. Ambe ala fu. Halna makai na darala. Amra do bunya kama. Allahu akbar. Sabu ni mami ngo ki istri fi ali toy. O mi fugula bo iye. Hali ni galo da yirela. O galo bi ni ala chei. Manga boya sura manga barka so. Allahu akbar. Ne chedre. Ni chef ko tarande. Chewo bi be. Le kana fo kibi haramu ya haramu tarande ko toy. Me ubuga e tarande ngo bi sangale ne ko. 31. Bi so bani kele. Allahu akbar. O haram be min. Afamuna. Mo haramu be wala ya de la. Ibe ga monge. Afrake. Ni ko tarande o ngo bla. Seriba ere do. Est-ce que jenia bi be ya? Abma abi be do me. Sangare. Doji. Hatu. Onati be doji jenia haramu o te seriba ko e. O te smolo ko e. Shoni haramu o te seriba ko e. O te tarande ko e. Glami haramu e. O te tarande ko e. Sumurutre haramu e. O te tarande ko e. Meni mami ngo meni soja ko kire Isa bangena. O bebe. Olu munungo ko tarande bida. O ma ko haramu. O bebe afo l'année 2020. Kafri. Ego go atibe ko chete ko islamo ga sayama de ashura anzo masake meni na soro go Isa fana bangali te sajama do mune ko 2020 dala a 2020 sebe misri be ko misri be etigani blomé 2020 be sa bakali kabani abla maflabe aflabe ba ko ne wala ana ma yalo amna Allahu akbar. Wa téléphone bu bulo bi yalo ma ka 2020 Porque 2021 kama fela atiko bali wana muso jigina ba wa jigina kalo kle mwani fla kalo koni alo Allahu akbar. Jato drone do ala mo ko fate mu yela mu jato de pour que moya ala na fli ina fo jato ku mi domine folo de an fa adama jigini jato ku mi fo la ko ni ngara ka bari an fa ro jigini sa Allah ina fo ndilla ka dima ibele no habba ngina ka bani an fa ro jigini sa an fa kele ni hagami fi Ibrahim fa ndana ka bani hagami yo fi do manna jato de tale nyefe fo mo tununa wa jato tadwar la kun Allah ko onye fo kata ina fo kira ya bangina ko sama kala sa Sangare. Abo kira bangini o jate doy kira ka hijira o jate doy Isa bangili o jate doy mani mo nyina nungo akatu bala ko 32 duna bora Allahu akbar. ha ko krijo ka fe krijo ka fe ngote Sangare. krijo ka fe ngote Wala. on me min fodro abibbe ya ken islam ya ke toy Sangare. islam ya ke to be ni soja bi ken ni bunyani karama ni dine ni damai asore mo do 18 kono Wala.
أنا تالي كوينا نيترا كلهم يو حرامو تي تو تم سوكو حرامو يو اي وتكونوا كو حرامو يو أي. ما ايه حرامو دكي تلا سامباري أترند نانيو نزرو بواتيلا خدوا كاني سمربو كلهم كاسي يانغا أو حرامو يو تترند كويو أنيو كمولود دوتي بي هدي تشي ويونغوري سامباري كواتي من دراما كو بانا ها بلبلي أبالما كده كما نيفه أنا كديني ندمانا نيفوبا تي le Badr Ali Sangare o kɔfɛ kibaruya dɔ bɛ yen k'o da o tulo kan ni Ala sɔnna dimanche don dimanche nata ye n'o ye kari nata ye ka bɛn kalo bi kunɲɔgɔn ka bɛn kalo tile 29 tubabu kalo kɔni le 29 novembre l'année 2020 an kɛ bɛ ka baninko silamɛ ɲuman bɛɛ wele Fukan nga buguda be wajuli babe moloy abige dimanche lazara temene ko fo 17h kuma bango ga be welledo kanyon be welledo amade fo fenglo bana yoro bela jere welledo be bonya be kene kon nana buguda yi ani buguda min nga suru ode flanu nga buguda yi ani buguda min nga suru ode flanu nga buguda yi abdala jere welle me wajuli balay amna ta fasi boy ne ka Ala ta fɔ ka ɲininkaliw jaabi ka fɛn caman kɛ o tuma a bɛɛ welilen don o don an ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen bugudaw la ka taa silamɛya ɲɛfɔ an ka foli bi bɛɛ lajɛlen an baden minnu bɛ direct la sisan Facebook sanfɛ an b'u fo minnu bɛ direct la WhatsApp kan an b'u fo ani an ka caméraman ni aw minnu jɔlen don an se kun an ka foli b'a ye technicien fana an b'a fɔ Tayiru ka dugawu k'a ye balimakɛ yɛrɛ bi yan Abu Sangare an b'a fo يعني أرجو بارك الله بلجلي اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا إنا دنياك رحمتنا غنرهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على رسول الله.